Samba flani mugan kono jatiminɛw kɛra k'a ye k'a fɔ faso cakɛyɔrɔ ka fara kɛn yɛrɛ cakɛdaw kan ni bolola baarakɛlaw farikolo kɛnɛya la ni galabu kɛnɛya la ati n'a laminina maakɔrɔw ni denmisɛnw cɛmisɛn ni bugotigiw bɛɛ bɛnn'a kan ko cakɛyɔrɔ min kɛra sangalamaɲɔ ye ni faso jɔ hakilina b'u la sini ma sinikɛnɛ denmisɛnw bɛ se k'u kɛ ladege fɛn ye o ye Maliki Sise ka cakɛyɔrɔ ye. An welela ka kunnafoni da an tulo kan an y'a sɛgɛrɛ yalasa hakilina min b'a la an ka se k'o dɔn. An ka jɛ ka Maliki Sise lamɛn Cewi Adamsu Konate ka kuma baranin na. Katlan ka wele kan min b'a bolo ko o fɔ anw ye. Maliki, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Diyara n ye a ko nali n'a ka bonya a bɛnna ma. N ka foli bɛ aw ye, n ka foli bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen, n ka foli bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye, n ka foli bɛ Mali tu tigɛbagaw ye, minnu bɛ yɔrɔ surun yɔrɔ jan, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila, aw b'a ka so. Commerçant ye, n ye opérateur ye Kati Numurula, n ye commerçant ka vice président ye Kati commune tɔgɔla, n ye Sise électronique ɲɛmɔgɔ ye, n ye agent Sise et frère promoteur fɛnɛ ye. Il fait que an bɛ baaraw caman kɛ Kati kɔnɔ yan nɔ n'o ye électronique, en même temps an bɛ immobilier baaraw kɛ n'o ye mun ye sow b'an bolo an b'u di location na, an bɛ yɔrɔw morceler, an bɛ terrain san, an b'u feere, an bɛ wariw falen dollar ni euro, an bɛ baaramisɛnninw caman kɛ a kɔnɔ ni n ka cɛkulu. Électronique la an bɛ fɛn o fɛn électronique ye a daminɛ telew la fo ka na se machine électronique ma n'o ye telew ni téléphone ye, an b'olu fɛnɛ jago Kati yan nɔ. Diyara n ye parce que bamananw ko ten mɔgɔninfin diɲɛ ko o ko la i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'o kanu. I b'o kanu, n'i ye i ka baara kanu ka k'a fɛ, k'a dɔn i bɔra yɔrɔ min, k'a dɔn i kan ka taa yɔrɔ min, a ka ca Ala fɛ i bɛ dusu ta, i bɛ sɛbɛsen sira ta. Ne ye n ka petit commerce in daminɛ depuis 99 n bɛ tabaliniw sigi, n bɛ n ka commerce misɛnninw kɛ. Tɔw bɛ taa congéw ni vacances la wagati min i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ n ka commerce misɛnninw na. N ka commerce daminɛ ni capital mun ye a tɛ tɛmɛ 4000 kan. Ka fɔ n kɛra mɔgɔ tɔɔrɔ ou bien n taara fɛn dɔ kɛto juguya la ka baara daminɛ, n bɛ Ala fo dugu in kɔnɔ yan bɛɛ bɛ n dɔn, n t'olu dɔn. N y'o maɲumako baaraw daminɛ depuis alimentation fitininw na. N bɔra école la n bɛ na n bɛ n ka bitigiw feere, n bɛ n ka hali jusuma n b'a kɛ frigo kɔnɔ n b'a feere, n caman b'a kalamu, ka n cɛsiri o la ka courage ta fo ka na électronique nati Mali la en 2001-2002, CAN 2001-2002. O senfɛ CAN 2001-2002 n donna électronique la, ka na électronique yan san kosɛbɛ Kati yan, ka na se bi ma alhamdulilayi, ka bɔ électronique la ka na agence fara kan. Bi o agrément filaw bɛ n bolo,
en fourniture et en BTP. Ce qui fait que l'agence est tableau fana ka ca. An bɛ fourniture kɛ, an bɛ travaux publics kɛ, an bɛ échange kɛ. O bɛɛ kun ye mun ye kɛnɛ ka se ka yara, baarakɛlaw ka se ka caya, dugu ka se ka développer. Parce que n'i ye kɛnɛ da kɛnɛ fitinin ma, olu fana mɔgɔw b'u dan na. Mais ni kɛnɛ yara la, i kelen tɛ tuguni, i ni diɲɛ de ta don, i n'i ka dugulamɔgɔw de ta don, i ni i balimaw de ta don, i ni fasodenw de ta don. Entreprise in bɛ yan ne kelen ta tɛ, Mali bɛɛ de ta don. Adi da yɛlɛnnen don bɛɛ ye, fɛn o fɛn bɛ yen ko baara ka di ye, ko fasojɔ ka di ye, ko cɛsiri ka di ye, ko tilennenya ka di ye. Hali ni ma se ka wari di ma, maintenant hakilina ɲuman sira n b'o yiri la. Badi anw sɛgɛnna cogo min ka se ka an jɔ an sen kan, o ye Ala ka latigɛ ye. Mɔgɔ t'i disi kongo ni o ye, parce que ni Ala kun ma sɔn a kun tɛ kɛ. Ne bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana waju, e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana encourager, e bɛ se ka mɔgɔ fana ladon k'o ka sutura datugu. Je crois que o ye koba ye. O kama baara in a ma nɔgɔya, mais Ala barika la an bɛ yɔrɔ min na bi, hali ni fɛn tɛ an bolo, an bɛ sutura mun kɔnɔ, an bɛ Ala fo n'o ye. Ala sago i sago. Parce que n'i y'a ye bi aw yɛrɛ ye miiriya sɔrɔ a n'aw ka jɛkulu ka ne kɛ jeune ɲɛmɔgɔ ye 2020 kɔnɔna na, o ma kɛ gansan. O gansan in o de b'a to i bɛ wuluma ka bɔ mɔgɔ camanw cɛ la. Tɛ kɛ komi tɔw tɛ baara la, a tɛ kɛ komi tɔw ma ye, mais bɛɛ n'i ka wagati don, bɛɛ n'i ka tour don. N'a ma ɲa aw y'o o yɛrɛ miiriya sɔrɔ k'o tɛngu ne na, ne kan ka k'aw fo kosɛbɛ, k'a yira denmisɛnnin wɛrɛw la, k'a yira jeune wɛrɛw la 2021 a ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana mun bɛ se ka faso in ŋunanfa, parce que faso in mago bɛ a denw na, faso in mago bɛ a den cɛman, den musoman, faso in mago b'a bɛɛ la. Ka jamana in Mali wuli ka jɔ fɔlɔ, jamana in mago bɛ bɛɛ la, baarakolon tɛ yen. I bɛ se ka mun ta ka bila minɛn kɔnɔ, i bɛ se ka mun kɛ mun ye, i bɛ se ka mun yɛlɛma mun na, o kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔɔrɔ, o kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ suɲɛ, o kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ mago sa, i m'i yɛrɛ fɛnɛ don kumasulu la, i m'i kun don maloya la. O kama ne ka cɛsiri ni gɛlɛya in n'o ye Covid in wajibi don. Badi ne yɛrɛ ye baara daminɛ cogo min ka se bi ma ne de b'a dɔn. Ka sɔrɔ ma mɔgɔ sɛgɛn, ma mɔgɔ tɔɔrɔ, ma mɔgɔ lebu, ma mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ. K'a dɔn Ala ye fɛn mun di yan n'o ye kɛnɛya ye, o ye fɛnba de ye. O ye sɔrɔ ye dɔrɔn. Ala ye mun ta caya ni ta ye, o y'o garisɛgɛ de ye. Ala ye mun tɔgɔ bonya ni ta ye, o y'o garisɛgɛ de ye. Mais adamaden cɛsiri kɔni ka kɛ i kana siri mɔgɔ la, o faralen don adamaden yɛrɛ de ka miiriya la dɛ. Nafolo caya o ye Ala ka dakan ye, mais sutura datugu o bɛ cɛsiri de la. O kama Covid in ani crise politique mun bɛ sen na ani nin wagati ni ko jamanaw gɛlɛyara, a gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ. Bamananw ka kuma don, mɔgɔ min y'a ka ko daminɛ gɛlɛya la ani mɔgɔ min y'a ka ko sɔrɔ nɔgɔya la, ni gɛlɛya tunguna mun ma dege gɛlɛya la, ale bɛ ŋuna dɛ. O de kama ne ka baara yɔrɔ la alhamdulilayi, baarakɛlaw bɛ n bolo yan, a bɛ taa mɔgɔ 12 la. Depuis Covid daminɛna, a baarakɛla tɛ yen k'a fɔ ko n y'i bila, a baarakɛla tɛ yen k'a fɔ ko n y'i ka sara tigɛ. Alhamdulilayi, n bɛ baara kɛ su ni tile cogo min, n ye dɔ de fara o cɛsiri kan, pour que dɔ bɛ se ka fara sɔrɔ fɛnɛ kan cogo min na, n ka se ka nin wagati in k'a bɛri bɛri n'u ye, yanni ni Ala ka don cɛ.
n b'o de cɛsiri kɔnɔna na wa n b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ko cɛsiri kɛ pour que jamana in ani diɲɛ bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an ka se ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye an ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye adamaden bɛ balo jigiyaw de la adamaden n'i b'i ka faso fɛ i kan ka kɛ faso kɔnɔdenw fɛ jeunes ani fɛn o fɛn bɛ yen ko n b'i dɔn ko n bɛ se ka dɛmɛ k'i ye ne bolo wajibi de don adamaden n'i bɛ se ka ɲumanya kɛ i b'a kɛ parce que wajibi de don n'a bɛ f'o ma obligation morale o i kan ka kɛ parce que i ka kɛta de don o kama kati dɔrɔn tɛ Mali fan o fan n'i y'a mɛn n bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ n b'o kɛ misali bɛ yen ne yɛrɛ ye association dɔ ye n'o ye groupe de réflexion a association a bɛ Kati yan ne yɛrɛ de ye association ye ni silamɛtɔn mɔgɔw n'o ye Haut Conseil islamique de Kati ani imama ani confrérie religieuse ani coutumière ani donsokuntigiw ani jelikuntigiw ani kadɔw ni bonsow ni fɛn o fɛn kɛlɛba mun wulila Ogusagu an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kan kelen fɔ don min sera misiriba la ka kuma fɔ jelikuntigi ye n wele kɛrɛfɛ a ko Malik e tɛ ni denmisɛnnin o denmisɛnnin ye nin bɔ a da an b'a fɔ i kunkolo man ɲi mais e mun y'a fɔ barika mun b'i kɔ an tɛ se ka bɔ i kɔ an bɛɛ bɛ tugu i kɔ alhamdulilayi maa tɛ se k'a fɔ Bamako Kati ko amalgame kɛra entre Boso u Dɔgɔnɔ u Pelu depuis don min na n ye Ogusagu ye n kasira su n ko ne tɛ se ka n sigi n wulila ka jama fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ k'a yirila hinɛ o bɛ deli de la adamaden bɛ fɛn dɔw kɛ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais ka nin tɔn yɛrɛ ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔ a bɛ compter ka tila k'an kɛ o président ye ni dɛmɛw gɛlɛya o gɛlɛya bɛ fan o fan an bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ Kati yɛrɛ préfet yɛrɛ fo kosɛbɛ ale kɛra président ye k'a fɔ jeunesse ka se ka wuli ka ni initiative ta vraiment ko b'a don o ye ka exemple kelenw de di ma dɔrɔn pour que combien de fois a ka di n ye ka n faso dɛmɛ a ka di n ye ka jeunes dɛmɛ a ka di n ye ka n baw ni n faw dɛmɛ jeunes fɛn o fɛn bɛ activité fɛn o fɛn kɛ Kati yan n bɔra mun kalama n ma bɔ mun kalama n se fɛn o fɛn ye fo ni ma se ma n b'o kɛ et je sais que o ye fɛn dɔw ye an b'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ko exemple yira bolodenkɔni kelen a tɛ bɛlɛ ta mɔgɔ ni fɛn tɛ na mɔgɔ ni fɛn tɛ taa i k'i jilaja ni Ala ye bonya da i kan ni Ala ye kalifa d'i ma i ka kalifa minɛ ka ɲa i kana to o kalifa k'i yada i kana to o kalifa k'i fili yɛrɛ ma i kana to o kalifa k'i don jahanama kɔnɔ parce que don dɔ la i ja m'i ja i bɛ taa ka nin dugukolo in to i bɛ taa ka minnu to i kɔ f'i tɔgɔ ka baara k'olu de a ka dɔn aw bɔra mun na o ma mɔgɔ ɲɛnama don o ka ɲi ka tɛmɛ i ka sangaso jɔ i ka hali étage jɔ k'a di i denw ma tɔgɔ in ɲumanya in fɛnba de don o kama denmisɛnninw fɛn o fɛn bɛ Kati yan Mali fan o fan ni bɛ se ka fɛn o fɛn dɛmɛ n y'a ɲini Ala fɛ ni Ala ye fɛn o fɛn di yan ni ma se k'a don silamɛw da fɛ Ala kana barika don a la o ye ne yɛrɛ ka miiriya o ye ne yɛrɛ ka sarati ye ne ni Ala cɛ ne tɛ se k'o janfa n bɛ fɛ ka welewele bila ka taa fɔlɔ maliyɛnw ka dɔn mun bɛ sen na n'o ye covid ye maliyɛnw dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ farafinna bɛɛ komi an farafinw ma da la kosɛbɛ an ka dɔn ko covid ko in bɛ sen na wa fɛn mun don tiɲɛ don an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que ka se ka mesure sanitaire minnu fɔra an ye n'o ye waleyaw ye mun b'a to kɛnɛya bɛ sabati an k'olu fɛnw respecter an ka hakili to an yɛrɛ la pour que an kana kɛ sababu ye k'an ka denbayaw ou bien mɔgɔ wɛrɛw
k'olu ɲin to bana in kɔrɔ o kama n b'o wele bila kosɛbɛ sankura mun an bɛ ka don a la sankura in an b'a ɲini masa ramani fɛ jabaru fɛ wayidun fɛ ala ka kɛ hɛrɛ san ye ala ka kɛ kunkɔrɔta san ye ala ka kɛ hinɛ san ye ala ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma san ye ala ka kɛ sigikafɔ san ye ala ka kɛ to ɲɔgɔn na k'a to ɲɔgɔn ye o san ye ala ka kɛ san ye mɔgɔw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana in ala ka basigi a ɲɛmɔgɔya kalifalen don minnu na bi u ka cɛyaw tɛ u ka dɔn ala ka kalifaw don n'u y'a kɛ ka ɲa a b'o u ni sini cɛ n'u y'a kɛ ka cɛ o bɛ u ni sini cɛ kari bamanan ka kuma don misigina n'i y'a lakasi ala b'i lakasi dɛ setan n'i y'a lakasi ala b'i lakasi hali dutigi i ka dudenw ni m'u lakana ni y'u janfa ala b'i janfa kuma tɛ jamana ɲɛmɔgɔya ma an ka foli b'u ye an ka dubabu b'u ye ala ka kow ɲɛ u bolo ala ka jamana la k'a kolo sigi ala ka an yɛrɛ bɛn ni ɲɔgɔnna caman ma aw ni ce aw ni baraji assalamu alaikum merci bien merci à très prochainement merci. Donc moi c'est Segou Koulibaly. Donc je suis un collaborateur de Cissé. Voilà, en même temps d'une manière je suis aussi un employé à lui. Donc je gère son agence immobilière Cissé Frères. Bah, très sociable. Donc la preuve en est que par rapport à l'agence, on a des locataires qui sont en pleine difficulté de paiement. Donc en principe, moi, en ma qualité de juriste, je lui ai chaque fois suggéré d'entamer des procédures d'expulsion pour ces gens-là, contre ces gens-là. Donc ce côté-là, il a toujours combattu ça. Donc il a toujours combattu ça. Donc ça, c'est juste un exemple pour vous permettre de connaître un peu son humanisme. Voilà. Donc je tiens à vous remercier. Voilà, merci bien. Kamini maliki ne ɲɔgɔn dɔn kamina ne ɲɔgɔn dɔn k'a ta ɲɔgɔn don kɔnɔna ma kana bila an bɛ yɔrɔ min na ne tulɔrɔ fana b'a bolo zura fana b'a bolo n daraka b'a bolo n balima fɛn fɛn mana na ka n'i ma kasi ni n y'a fɔ a ye a bɛ kɛ komi wari bɛ a tɛgɛrɔ ka di yan ne tɛ foyi sɔrɔ k'a fɔ a ye ani cɛ ani baraji a bɛ min ɲini diɲɛ na n'o ye hɛrɛ ala k'o nɔgɔya ye ala k'a kisi a jugu tɔɔrɔ ma n'o tɛ ne ko bɛɛ de b'a bolo n daraka b'a bolo n tulɔrɔ b'a bolo n mɔdenninw nin ye ne den ye n'o nana i ma kasa la n'o ko 1000 di a b'a kɛ 2000 ye n'o tɛ ne ta kɔni ne tɛ se ka n ta fɔ k'a ban a y'anw sutura dɛ wa dama min bɛ don a ka ɲa cɛ ni muso la a ka ca mɔgɔ 10 ye tile kɔnɔ n'u m'a sɔrɔ b'u sigi k'a kɔnɔ f'a ka na n'a nana a tɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ n m'a ye kɛlɛ la n m'a ye kumakan jugu la n'i ye maliki ye kɛlɛ la a b'a sɔrɔ a tɛmɛna da wa kungo min mana bɔ a ka so sani bɛɛ k'a dɔn a bɛ fɔlɔ ka n'a fɔ ne ye hali n'a muso bɛ ɲɔgɔn na a bɛ n'a fɔ ne de ye nkalon jugu tigɛ dɛ ɲɛsinnen bɛ misiri de la ka nkalon tigɛ k'a da la k'a bɛ nin kɛ ɲɛ a bɛ nin kɛ ɲɛ o ye haramu ye n'o tɛ n kelen tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ numurula yɛrɛ ye yan denmisɛnnin ni dugu jɛra u b'u n'u sigi aran na tɔnɔ maliki nana bɛɛ bolo b'a ye gerebudenw bɛ ten maliki ye mɔgɔ sɛbɛ ye dɛ n'a tɛna yɛrɛ tila mɔgɔw la k'a di a b'a sego la Mali kɔni tiɲɛ ka la a y'a kɛ ne yɛrɛ a y'a kɛ ɲɛ fo k'a fɔ k'a y'a kɛ hali ne ni n cɛ kɛ la maliki bɛ na intervention kɛ ne denw bɛ ten nɔ n yɛrɛ bɛ ten nɔ kuma kɔni tɛ ne da k'a fɔ ne bɛ dugawu de kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma k'a kisi k'a tanga a ye denni minnu sɔrɔ ala k'olu k'a nafa denw ye k'a kisi diɲɛ kasara ma o de bɛ ne da k'o fɔ aw ɲɛna aw yɛrɛ ni ce aw ni baraji ala k'aw sara se awɔ o de kun ne tɔgɔ Sanba Fofana tɔnɔ Maliku a bɛ ɲuman kɛ ne an kun bɛ taa fɛ k'a ka wari d'an ma n bɛ taa bɔlɔntan na hali ɲinɛ a ma mɛn a ye kupu da an ye a bɛ kupu camanba de da an ye
an kun bɛ taa fɛ k'a ka wari d'an ma an bɛ taa bɔlɔntan na an kun bɛ jouer an kun bɛ gagner n'an nana an kun b'a yira a la a kun bɛ nisɔndiya wa a kun bɛ content fɛnɛ. Ne tɔgɔ Marietu Fofana tiɲɛ ka fɔ tɔnɔ Mali kun ka ɲi nɔ n'an kun ye moyen sɔrɔ an kun bɛ taa fɛ yen nɔ a kun b'an na nisɔndiya o de ye ne ka wale ɲuman dɔ. Cɛsiri ni hakilina ɲuman ka fara timinandiya kan ni baara kɛ ko ɲuman de ye cakɛyɔrɔ sinsinbere ye. Don n'a nataw la denmisɛnw bɛ se ka Mali kisi ladege yalasa an faso bɛ jɔ. O de kama an ka kunnafoni di jɛkulu min bɛ an fɛ n'a ɲɛmɔgɔ ye Sheikh Umar Jara ye u ye hakilina ta ko ni masa in ma u ka jɔnya jɔ u la lajɛ belebele bɛ u bolo tina lamini kɔnɔ denmisɛn ni maakɔrɔ cɛmisɛn ni bugutigi bari jɔnjɔn belebele bɛ u bolo ka di nin cɛba in ma min sɔnna ka faso jɔ dusu ta ni miiriya ɲuman b'a la n'o ye Maliki Sise ye. San 2021 kalo fɔlɔ la n'o ye janvier